Jolidi ani furakɛli gansan nin de kɛra bi Yuwaru Amsardine section olu ka wilikajɔ ye Yuwaru dɔgɔtɔrɔsoba la yaasa ka se ka nin camanbaden de kisi. Nin waleya min bolodalen filɛ Amsar maaw fɛ a bɛ tali kɛ u ka karamɔgɔba a Sheikh Seyid Serif Usman Madani Aidara a ka san 68 na o bangeli ɲɛnamayaliw ye an fɛ no Yuwaru kɔnɔ. Ablaye Maju Cawo ale ye sous section ɲɛmaa ye. Ɲina a ye san 68 sɔrɔ an bi na dɔgɔtɔrɔso la ka furali kɛ ka joli di ni mɔgɔ min ordonnance an bɔ san ka di a tigiw ma. Kaliyada Tomota bɛ Amsar musolakaw la a fana y'i dantigɛ kɛnɛ kan k'i ka nisɔndiya jira karamɔgɔ ale ka san yɛlɛma bangeliw kan. Ni karamɔgɔ ka anniversaire ɲɛnajɛ de la yan nɔ o nisɔndiya de y'an fara ɲɔgɔn kan ka na an ka dɔgɔtɔrɔsoba fura an Amsar bɛɛ lajɛlen. Karamɔgɔ ka laseliw de kɛra sababu ye ka maa caman bilasira ni hakilina ye diina taabolo kan. Ba Mariamu Samukwa o ye ale hakilina ye Amsar musolakaw ɲɛmaa don. An ka kan ka nisɔndiya ni karamɔgɔ ka bangeli ye Ala de y'anw yamari ni karamɔgɔ ye ka anw kolo ka d'an cɛw ma k'an denw kolo ka d'an ma k'an kolo ka d'an sigi ma k'an hakiliw ɲɛ k'an dusukun ye. A siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye Yuwaru Amsar maaw ka nin ɲɔgɔnna wilikajɔw boloda Yuwaru dɔgɔtɔrɔsoba la. Hamma Sala ale ye Yuwaru ka den ye. Yuwaru Amsar o bɛ ka baara min kɛ nin ye baara ɲɛnamaba ye fura ka di fu joli ka di fu ka dɔgɔtɔrɔso saniya tɔn bɛɛ t'a kɛ dɛ mais n'olu y'a waleya kɛ bi donc an bɛ se ka fɛn min fɔ k'u wale ɲuman dɔn. Banabaatɔ minnu bɛ lada an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Yuwaru dɔgɔtɔrɔsoba la a fanba de ye joliko dɛsɛ bana ye. Docteur Karim Zerbo ale ye Yuwaru dɔgɔtɔrɔsoba o ɲɛmɔgɔba ye. Yuwaru bɛɛ b'a dɔn an ka problème bi n'i ye joliko bɔ a la a tɔ ti bɛrɛ ye. Tuma caman an bi degun sɔrɔ joliko la yan musow b'an bolo ni bɛna to a la k'a sababu kɛ joli ye an bɛ boli fan bɛɛ a ka ca Ala fɛ aw de bɛna ka n'an dɛmɛ. Yuwaru kɔnɔ yan bi bɛɛ lajɛlen de ye Amsar maaw ka nin wilikajɔ in wale ɲuman dɔn. VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru Gurudo Bokum ka laseli don.